توكلت على الله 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 جنيجي سمع دلما صلى توكلت على الله وينغونيا بدي فما علمو توكلت على الله جونجي سمع دلما صلى توكلت على الله وكمو ينجي دغ فما علي توكلت على الله دليفونا فما على دو توكلت على الله على جينو دبا فما على دو توكلت على الله أنا مديونا فما على دو توكلت على الله دني فمتي دلي ما صدو توكلت على الله وكموني ينجي سمع دلي ما صلى توكلت على الله على كلني فمتي دي توكلت على الله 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 جوني جيجي سمع فما على الله توكلت على الله Jani boy FM sugandira ka ka kiwari au soro ka to au sigoro bela jelena sogoma ina sa ale solla ka iseno akola sango here sanji here samya here minye nyina samya nye adamne togo kumblara reta langani watina amise ka fongo alhamdulillah bara bamu numna na ke akonna na medugo ka sala ka bela jirenya samya anene senekala olubolo bi somada na juma juye kalo tle muga anu woro samba fla ani muga ani nani kretiana ka uluye nyema kura soro bamako konna na ya noy archevêque cardinal Jean Zerbo ko alewta sengana fiya bola minye Robert Cissé kabo sigaso ale ko ni kara bamako archevêque nyonon konona na animasina konona na jatike koni barka boyane no maukai kosebe dugu mugu do koni o kerunai dugu konona fanana ayira ka foko ma chaman jatike no ni wati na oyoron nu konona ka keni ni samyanyi arme alega wulika jobe sena minye tenza waten malini Algerie danchela kunungo ako koni amabofo ife ulumasiri tabo koni sanfela soroka sobya kenuka wulika joye Sirabanga kasara do ofana kera wanka ufe samarala mata ani woro ode nitura oko nsenfe seru nantume alemiye chekele mbolo chama ye senakota nasrafe aleni bara werota nasrafe ayaka izini bayi ayo daele gouverneur mi mebo shinwa ka ufe sa kasaka ka bara wirola mi seru nantume arep makame ambole ya biso ngamadena mali online mau uluka jadu mi ye office du Niger PDG ye ale fana be munumunu salola nyonon konona na Senegala kata ulu kuma nyanya mi ye premier ministre ye ale tara tumani jabate fe tumani jabate kele fana ka sokona na anya ka foni wati ngonna mi ye Senegali ministre korote Isundur ale fana na sangafola bi fana et le olovla o saraka boy mi mana na soro ni bela jide na sa ana oluda outlook kan bi so madaina Mali wolomasiri tabao ka nyama no oye baro keletigi ye Umar Jara aya yira kunungo batakila komi nye arme ye alewe wulika jola ni wati na Kidal ale marabolo konna na dugumi me no etenza wateni ye kilometri keme fla ani bisabani saba odebani Kidal dugu korona che
bamanci wale kebaro koni wula kangara da mali sora sunye arme ale ijwa ajorola o dugu in konna na saula o ye mali ka dugu holo ye minye dugu ma sara koni bamanci wale kebaw yota chaude da major ko kube ka ko imbela jele jatemne ni hakli sigini basigi kibaru ya munumana na soro kelain kella sa una oda mautloka minye chaude da major général de l'armée ye ko minye finu tugu ye ni ko wuli ka jonu ka chesiru ulubina na to sena jamana fantan nani bela jele fe yasa dugudo mesika kibaru ya nyina mafana soro tugu mi ko minye uluka kibaru ya ye mauko dlononto ola ko ode nyanate ni wuli ka joyi abe talike mina sawe ka fo kabni kumaja tenza waten yere konna na armée ale kone wuli ka joke Mali ni Algérie dancela yi wuli ka joyi abela jileme talike ko kere ni la dugu be bi nu oye Mali yere sa aka dance oye sa aba fe ko bela jile mina kataka wulu basiri tabaw kulu sigi dugu mi me noye ina fara kiye ale mina len ko fe ka baba mancho wala ni duga wala ke bawla armée ale ka so aka barala alibi bogo sa ale ni dugu werew no bamanchole ni juga wale keba ko nga yoro labaw no bolo no ka tu daga yoro nuna sabula dot sega do Algérie dugu koloka o minalu de be senabi dronu ko ni wulili chamange ayoro lamini bela jirena armée ya yira fana ka fo ale ka bara ko ni dugu do no bolo mina la kanaliye mama be no e malien ko ni utnona se uluma nga dugu kolo amisikara jarachi utnona to bamanchole ni juga wale kata isigi o konna na kibe fanga boli mauka kumate ayoro nuna soro bunu meke yoro fanfela wala ulu barka ga boko sebe premier ministre Shogel ko kala maiga ale tumbe tumani jabate alama hinana ale ka demaya la kunungo atara kata tasi blake kanyesi fureima jamana kuntigi ani jamana bela jelen togola sa minye Shogel ko ni ay dantigalike dantigali mi no sanga foye kanyesi ni ngara bayni ni sengo tigila mai bayma anga jamana konnana jiebebe mamin to fo natara ni Mali to re nyen fambe Shogeli ya yira fana ka fo ko minye tumani afatura nga amaba sabula atara ka ko to ko sirigina dogonu ko lu yenye joro ebi Shogeli koko aka fola seko ni dongo ko ni jonjon alere ni sirigi nyongo soro kene chama nga kene mununa ay Mali kuna wolo wa bolu boli ka fana ay kuna wolo taganyesi jamana ma alsa kaka asinsi obarauka Colonel Maliki Diaw ni ale ye Francela wasablo onyema ye ale bi tama na Burkina ka ofet le sabatama do kunungo Burkina jamana kuntigi no e Captain Ibrahim ye ano oye nywanye nga sele areka sente nyogana mbe Burkina ka ofet onyema no Ousmane ye ano fana nywa kuma nywaya kunungo fana e pumata uga sente nyokoroka la seli metalika jamana sabainga bolo du nyogomana uliga jomunu mina na ke okonnana Maliki Diaw bi so ngama na fana jekulu kerengana mbe no be sapeur pompier o togola sa uluga boli takotal flana o demfaya obe abolo akanga ke okenaka wagadugu ka ofei akani tamai olu senfe shin ni Mali uluga bolo du nyogoma hukumu konnana sa le sababara mi tumesena no oye forum tago sabana inye o bara o kuntele sa mi toguna ye ale koni ni chinois be baraka nywanfe minye chinois ka dugumbe nuba fuma ko Shandong no oye o ka dugu doye o gouverneur ale tume délégation na Bamako ya ninkalo in konna na sa miye o bara oni Malika bara o bani o kon tara saga to unyeda toguna industrie ale ka baraka roka toguna industrie abara inyebe somina senu srai nai ha fenjama ba kono de moblu sugolo yoro ba kono tracteur sugolo yoro ba kono engrais de la yoro ba kono engrais kuma yoro ba kono miye nogo ka gere de la obe akono kata fara fana miye mobli misenu ye olu motaru olu de la yoro fana be akonna na wa miye brikiye so briki dal olu fana o boro o fana be akonna na nimbela jele sa uye nimbela jele ne yira kata se senere nogo ko na fe nimbela jele ma chinois wala o de temene sa miye seru nantumeye akoni anini namba nunu uklale munumunu salola ay dantikele minge Mali online maw uluga jado anga jeko fle ani so jalendo ala kosobe nere ye voyage dama ke Shandong province kono anga je ani no ya anga partenaire folo ye Shandong province la o sinotrop ye donc anyo damne abe akacha santandure bi depuis ce jour à aujourd'hui ambe ka dofara anga barake nyogonya de kan o kono anga foli be sinotroku nyemoro munu be ya 60% chinois mobile peut-être mais 2% kan il y a 15 ans bi ambe so en kachani 60%
donc Sinotrok monsieur Songo olu b'u seko k'a ye k'an dɛmɛ kosɛbɛ an bɛ vice gouverneur ka dɛmɛ fana kɔ projet ba dɔ b'an bolo ani Sinotrok mun ye ka assemblage kɛ yan a bɛ kɛ fɛn fɔlɔ ye Afrique de l'Ouest kɔnɔ yan si tout va bien an b'a fɛ k'o daminɛ le plus tôt possible donc Sinotrok fana kɔfɛ ani Lovol bɛ baara kɛ Lovol fana bɛ Shandong kɔnɔ ani Chantui fana bɛ baara kɛ kosɛbɛ laban na ani Taking fana ye baara daminɛ kosɛbɛ an b'a dɔn k'a fɔ u dalen don an na an b'a fɛ u ka da an na tugun ka dɔ fara a kan. La province du Shandong. Tu ye Seydou Nantume ale kumakan ye province de Shandong maaw u ka gouverneur a fana ye laseli kɛ koyi baara mun bɛ yen n'u ni Nantume kan k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ sa Toguna hukumu kɔnɔna na a y'o fɔ jago min ye an ka maaba wɛrɛw fana tun bɛ kɛnɛ kan ye Seydou Bile i b'a dɔn bi na kɔni ale fana kɛlen don entrepreneur ba ye ale tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se kɔrɔlen tɔ ninnu bɛɛ la Sonefu o ɲɛma n'o ye Nɛma ye olu bɛɛ lajɛlen tɛgɛ taara Seydou Nantume fɛ ka don ninnu bolo Amara nin dɔgɔkun in kɔnɔna na an kun taara Kalasa baara mun bɛ kɛ o ye bayɛlɛmali ye bayɛlɛmali ale bɛ tali kɛ min i bɛ se k'a k'a la o bayɛlɛmali bɛ tali kɛ min na o ye ka baara de kɛ sa baara minnu bɛ yen ni o ye k'an yɛrɛ ka balo k'olu yɛlɛma maa min bɛ o fana butigi kɔnɔna na Kalasakaw fɛ yen o ye Yaa Jara de ye Yaa Jara ale fana na an masala la a bɛ baara kɛ cogo di minɛn jumɛn bɛ a bolo Kalasa kɔnɔna na ye o ko hukumu kɔnɔna na sa an ye min sɔrɔ an ka jɛ ka o filɛ ale ka bitigi in kɔnɔna na n'u m'an b'a fɛ ka bayɛlɛma fɛnw sɔrɔ. Sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Bamakɔ ma mɛ nin wagati in na an bɛ sigi yan nɔ mɛ an bɛ yɔrɔ min na bi o ye Kalasa ye centre la CAS centre la bon yan ye magasin kɔnɔna ye produit caman bɛ sɔrɔ yan parce que bayɛlɛmali caman bɛ kɛ transformation agroalimentaire de produit caman bɛ sɔrɔ yan nɔ i n'a fɔ miel et du purée 100% naturel ɲagami foyi t'a la. Ale ye joli? Ale ye 800 ni ye amidon dumi o ye à base de manioc an b'u bɔ banaw na ale denkɛ de bɛ feere 50 a sachet kelen tɔ ye 50 ni ye gamu ye o gan fɛnɛ bɛ bɔ an fɛ yan nɔ an b'o o ja k'a mugu bɔ k'a feere bon nin ye 50 ye nin ye a kumaba ye o ye 100. Nin ye karɔti jalen o fɛnɛ bɛ bɔ an fɛ yan foro la an b'a bayɛlɛma an b'a ja a tigɛcogo caman b'an bolo nasugu tɛ kelen ye a bɛɛ kɔni ye karɔti jalen nin ye gali o fɛnɛ bɛ bɔ banaŋu na an b'a fɔ ko banaŋu basi ale fɛnɛ bɛ gali banaŋu ye nin ye ɲamamugu ye o fɛnɛ an b'o ja k'o fɛnɛ mugu bɔ nin den kelen feere 200. Nin ye jaba jalen séchoir b'an bolo jabaw bɛ an b'a tigɛ a bɛ ja o la bon nin ye jaba o bɛ feere 150 nin y'a sase fitinin o bɛ feere 100 nin ye tigadɛgɛ su ye an bɛ tigadɛgɛw fɛnɛ bayɛlɛma k'o kɛ tigadɛgɛ nin den kelen bɛ feere 1000 ni 100. ayiwa an y'a ye k'a fɔ nɔnɔ fana bɛ kɛ yan a bɛ nɔnɔ fana kɛ awɔ ba nɔnɔ bɛ kɛ mɛ nin wagati in na komi ba nɔnɔ bannen don fɔlɔ sinon o bɛ yen nɔ a litiri ye 400 ye demi litiri o ye 200 ye an bɛ yahu fɛnɛ kɛ o fɛnɛ litiri ye 400 ye a demi litiri ye 200 ye bon chaque 6 mois jeune fille bɛ na olu bɛ na 6 mois kɛ olu bɛ dege bayɛlɛmali la en plus comme olu b'a bayɛlɛma a bɛ bila magasin kɔnɔ olu bɛ dege a la u bɛ sɛnɛw kɛ u bɛ baganmaraw kɛ u bɛ fɛnw bayɛlɛmali fɛnɛ kɛ nafa b'a a la mɛ parce que nin ye kana bɛ n'a fɔ tuguni e tun bɛ mun kɛ e tun bɛ baara jumɛn kɛ sanni bɛ kɛ bon ne tilala école na ne tun tɛ ka fɛn ne nana 6 mois formation kɔnɔ tilala o 6 mois formation na ne nana stage daminɛ ka sɔrɔ ka se bi mais est-ce que bi a bɛ ka e bɛ se ka fɛn dɔ k'i yɛrɛ ye a la baara la awɔ alhamdulilayi ne bɛ se ka fɛn dɔ kɛ n yɛrɛ ye a baara la ayi a kan ka to sen na minnu formera o t'a bɔ dɛ mɔgɔ caman yɛrɛ de kan ka na hali bi ka na formation in suit k'a kɛ parce que nafa b'a la avenir b'a fɛn nafa b'a la kosɛbɛ kosɛbɛ quoi. e jara ayiwa nin kun ye Kalasa ye
amara nu foyi ti fili ninnu fɛ a min bɛ u bolo mara la ye o ka ca dɛ bɛn ale baara hukumu kɔnɔna na sa a yira k'a fɔ ko min ye sigikafɔ min bɛ sen na o sigikafɔ baarakɛlaw olu kɔni ni u bɛ ka baaraw labɛn baara min b'a to sa yaasa u yɛrɛ ka maaw hakilinaw sɔrɔ sɛbɛnw ka sɛbɛn minnu olu dilen don u ma u yɛrɛ bɛ ka se ka cogo min na ka sariya sigi sen kan sariya min bɛna kɛ bɛn sɛbɛn ye o hukumu kɔnɔna na sa u kɔni bɛ ka malidenw suguya bɛɛ lajɛlen lamɛn i b'a dɔn fana k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na Amara M5 RFP maa mafalenba ye n'o ye Abdelkader Mayiga ye ale bilara a bilalen a taara a ka so a bɔra a ka so sa min ye baaraw ye a y'u bila yɔrɔ min na a nana ta ye M5 RFP denmisɛnninw ninnu ka ko bɛɛ lajɛlen wulikajɔ bɛnnen don u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ n'u ka timinanja bɛnnen don ale yɛrɛ Kader ni u ka bolofara olu ka taabolow ma u ni Kader ye ɲɔgɔn ye a ye min fɔ kɛnɛ kan an ka jɛ ka o lamɛn. À la jeunesse je vais dire u ka faamu k'a fɔ ko an tun ye baara dɔw daminɛ sani ne ka taa kaso la o ye redynamisation ani restructuration du M5 RFP o baara in ni Ala sɔnna an bɛna a kuraya ka tɛmɛ n'a ye tuguni il faut que M5 ka jɔ il faut que région kɔnɔ diaspora kɔnɔ Bamako kɔnɔ bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko M5 wililen don ka jɔ parce que bi bi in na an k'a dɔn k'a fɔ ko Afrique jigi ye M5 ye Afrique jigi ye Mali ye fɔlɔ Mali fana jigi ye M5 ye donc ni anw ma wuli k'an ka M5 nin dilan k'an ka jamana jɔ ka africain kunna wolo n t'a dɔn sini lahara an bɛ taa min fɔ Ala ɲɛna o de kama a ye ɲɔgɔn minɛ a ye ɲɔgɔn minɛ a ye ɲɔgɔn minɛ tiɲɛ kan a ye ɲɔgɔn minɛ tiɲɛ kan a ye fara nkalon na tiɲɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ hali ni sɛgɛn bɛ yen tugu tiɲɛ kɔ a ye tugu tiɲɛ kɔ an ka premier ministre y'o de fɔ an ɲɛna Dr Choguel Kokala Mayiga k'a ye tiɲɛ fɔ quelles qu'en soient les circonstances a ye kuma min man ɲi a y'a fɔ mais a y'a tiɲɛ fɔ n'i tɛ se ka tiɲɛ fɔ fana i k'i daminɛ donc la jeunesse an bɛ kalanso de sɛgɛn kɔ ye hɛrɛ ye mais n'i bɛ tiɲɛ kan i bɛ tiɲɛ fɔ a bɛ se ka mɛn de mais don kɔni bɛ na i b'i ta sɔrɔ an ka bɔ intérêt personnel ni nkalon de la kan'i yɛrɛ nɛgɛn kana nkalon tigɛ i yɛrɛ ye kana nkalon tigɛ mɔgɔ wɛrɛ ye kana tugu nkalon tigɛla kɔ i kana i yɛrɛ nɛgɛn ni Ala sɔnna M5 bɛna taa ɲɛ ni Ala sɔnna an ye kɛlɛ min kɛ fana an b'a continuer pour que Mali ka bɔ bolo la. Ayiwa nin ye M5 RFP Abdelkader Mayiga nin ye ale kumakan ye a min ye laseli ye sa o kɔni a tun bɛ k'o kɛ ani M5 RFP denmisɛnninw olu ka lajɛ sa lajɛ min n'o kɛra conseil des ministres ale ye sariya kisɛ misɛnman caman ta min b'a to sariya sunba ale bɛ se cogo min na ka lawaleya a bɛ fɔ min ma sa ko loi organique n'i y'o ta k'o lajɛ sa constitution kura yaasa ale ka se ka don ba la sɛbɛn minnu bɛ kɛ k'a dɛmɛ k'olu sigi sen kan olu de bilara sen kan nin sen na conseil des ministres tɛmɛnen na k'a daminɛ jamanakuntigi ale bɛ se ka wuli ka bɔ a nɔ la cogo min na kalata minnu bɛ yen n'o ye wasaden kalata ye ka taa se sénateurs sigiliw ma min ye sariya sunba yɛrɛ ye ale ka se ka baara kɛ a yɛrɛ kelen tɔgɔ la n'o ye cour suprême ye ka taa fara majɛ minnu tun bɛ cour constitutionnelle la ale n'an ka sariya misɛnmanw caman na musaka ko ta nasira fɛ sa cour suprême yɛrɛ kɔnɔna na sɛbɛn minnu talen filɛ nin ye a kɔni bɛ na to sa jamana yɛrɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ sira caman fɛ sabula majɛ caman tun bɛ yen min ye cour suprême kɔni ye jɔyɔrɔba dira ale ma sabula ka fara président ka fara ministrew kan président a bɛ se ka o fana kiiri nin waati in na sɛbɛn minnu filɛ nin ye sa ni conseil des ministres kɔni ye olu ta olu ye ɲɛbila sɛbɛnw ye sɛbɛnba minnu don ale bɛ tali kɛ sa k'a yira k'a fɔ sa ko min ye sariya sunba ye ale lawaleyali baaraw olu bɛ se ka kɛ de ni nin loi ninnu bɛɛ lajɛlen taara u y'a yira sa k'a fɔ ko conseil des ministres a ma dan o ma koyi
a y'a yira fana ko min ye kalata sɛbɛnkura ye an ka jamana kɔnɔ ka kɛ ni sena o sigilen sen kan n'o bɛna kɛ wasabulon filanan ye o baaraw bɛ kɛ cogo min a y'i da don o la maliden minnu bɛ kɔ ka Bamako yɛrɛ yɛlɛmali ka kɛ ka maire k'olu bɔ a kɔnɔ ka arrondissement sigi n'o ye sous-préfet ye o kalata kɛcogo jamana yɛrɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na kalata bɛna kɛ cogo min na sa k'o dantigɛ nin sɛbɛn ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen o de fa sirila ministre ni premier ministre ka taa fara ministre minnu bɛ yen n'olu ka baarakɛ bolo don sa olu kɔni ye o loi organique sigi sen kan an ka dugutigilakaw fana jɔyɔrɔ ko u ka hakɛw an'u ka ko bɛ kɛ cogo min na sa o fana loi organique bɛ yen min ye wasabulon ye sena hakɛ min kan ka d'u ma u ta cogo n'u ka musaka ko bɛɛ lajɛlen fo ka taa se kalata yɛrɛ sariya kura ma ka kɛ ni EJ ka laɲinibaw ye ani min ye parti politique yɛrɛ tun ye laɲini minnu kɛ sa o hukumu kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin sɛbɛn ninnu kɔni u talen min filɛ nin ye Ngolo Jara ni ale ye politique baara laba ye ale ko a bɛ sɔn ka fisaya kosɛbɛ ko sabula nin kun ye fɛnw ye fɛn minnu kun ye majɛ ye an yɛrɛ ka sariya sunba ale hukumu kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko ni nin kɔni nana bɛɛ y'a lawaleyali sariya kɛrɛnkɛrɛnnenw na ni sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnenw na k'a bɛna se ka o nɔgɔya an ka jamana kɔnɔna na Office du Niger ale PDG ba n'o o ye Alu Badara Traoré ye ale bɛ munumunu salo la Office du Niger kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'olu ye sɛnɛkɛlaw ye sa minnu bɛ malo sɛnɛ maa minnu bɛ yen n'olu ye cikɛlabaw ye a n'olu kɔni bɛ ka ɲɔgɔn ye ko nin ye office directeur kabini kalo 4 a ye baara ta a ka bɔko fɔlɔ yɛrɛ kɔni kun ye nin ye ka jigin kɔlɔn kɔnɔna na ka taa maaw lajɛ a n'u ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ye a bɛna baara kɛ cogo min na baaraba minnu bɛ yen majɛ minnu bɛ yen ani fɛn minnu bɛ se ka kɛ Office du Niger kɔnɔna na bi k'u y'i da don nin bɛɛ lajɛlen na o masina kelen in kɔnɔna na dugu min bɛ yen n'o ye Tɔngolokurakaw ye olu y'a yira sa Kɔlɔnko mara la Kɔlɔnko commune kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ ko bingalikɛlaw kɔni ye mugujugu fili olu kan ye mugujugu in kɔni u y'a yira sa k'a fɔ ko obi de a bɛ fɔ min ma ko obi o don o 5 o de filila dugu in kan mugu in kɔni a pɛrɛnna u y'a yira sa k'a fɔ ko a kɔni kɔlɔlɔ bonyana sabula min ye maa dɔ o joginna baganw caman olu fatura a ko senfɛ an ye kibaruya sɔrɔ cogo min na sa duguladenw kɔni kamana guwanenba dɔ bi masina yɛrɛ bolofara yɔrɔ caman bɛ maaw sirannen don samiyako la siraw tigɛlen bamajiwale ni ɲugawale kɛbaw fana b'u sɔn yɔrɔw caman na min ye foro tagali ye o gɛlɛyalen don kosɛbɛ dugudenw u kɔni ye damakasi kɛ k'a yira k'a fɔ sa fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka sɔrɔ cogo min na yaasa nin baara ninnu n'o ye samiya in ye a kana fori k'a sɔrɔ m'u ka foro kɔnɔnaw sɔrɔ musow ni denmisɛnw olu sen bɛ se ka don kɛlɛbaa na cogo min o baara bɛ bananbakaw fɛ yen min ye maa 50 ni kɔ ye sa olu talen don k'olu bila bananbakaw fɛ yen jɛkulu min bɛ yen n'o ye baɲumankɛtɔn ye sa o kɛlen don ka o ko sigi sen kan yaasa min ye basigi ni lafiya cɛncɛn fo ka jamanaw la o bɛ se ka na cogo min waleya in k'a kɛkun ye min ye kafoda maaw sigida maaw dugudenw min ye musow ni cɛw ye maa minnu bɛ yen sa n'olu ye ɲɛyɛlɛkɛw ye olu ka se ka dege baara ta kɛcogo la kumaw fɔcogo jamaw la min ye sigikafɔ bɛ se ka kɛ cogo min na ko min ye nin kalansen ye sa ale sigilen don sen kan tile 3 o hukumu kɔnɔna na yaasa ni maa mafalen ninnu u bɛ se cogo min na k'olu bolo don n'olu bolo sera ka don ka se ka faamuyali kɛ u yɛrɛ na kɛ u yɛrɛ ka nagakɔrɔla kɛlaw banni ye min ye sigidaw olu kɔnɔna na maa 30 sa musow la o bɛ kɔni b'a la ale ni denmisɛnninlakaw olu de bɛ ka kalan kɛ kulukorokaw fɛ yen maa minnu bɛ yen n'olu y'u sigiyɔrɔ bila kulukorokaw fɛ yen dɛmɛ o taara ka don olu ma Kulukoro gouverneur fɛ min ye guwa 30 ɲɔgɔnna ye Jiwoyo kɔni ale ye tiɲɛni kɛ kulukorokaw fɛ yen u y'a yira k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ maa kɔni ni ma to a la minɛnw kɔni caman tiɲɛna Jiwoyo fana caman y'a sigiyɔrɔ maa caman y'a sigiyɔrɔ bila Jiwoyo o sababuya la sanji ale barika bonyali kɔlɔlɔ fɔlɔ o ye nin ye Kulukoro mara kɔnɔna na Kulukoro mara kelen kɔnɔna na Kalabankɔrɔkaw fɛ yen min ye gouverneur ye n'o ye Lamine Kapori Sanogo ye ale n'a ka cɛdenw olu taara kɛnɛ kan ka taga sugu min bɛ Kalabankɔrɔkaw fɛ n'a jɔra sa fo sefa wari 400,000 n'a kunkanfɛn ko o sugu in k'o tɛ se ka to ten cogo la fiyewu fo baara ka kɛ a kɔnɔna na o de la sa welewelemada bilara sugulamaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma u bɛ se ka na cogo min u ni gouverneur ka se ka kuma waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye tali kɛ min na sa o ye k'a fɔ gouverneur ale hakilinaw ale ni dugudenw hakilinaw maa minnu kan ka na sugu kɔnɔna na dugutigi ko o ma ye kɛnɛ kan ka na gouverneur ale jaabi sabula bi Kalabankɔrɔkaw fɛ yen ko ale bannen don pewu min ye sugu sigi ka se ka kɛ a kɔnɔna na kunun ko minisiri min bɛ transport ko kunna ale ye communiqué kɛ k'a yira k'a fɔ Amara ko min ye maaw ye k'a b'an bɛɛ lajɛlen kunnafoni ko siraba kasara juguman dɔ kɔni k'o kɛra kunun ko alamisa
nɛgɛ kanɲɛ 8 tɛmɛnen ni miniti 30 ye wankaw fɛ yen san ale marabolo kɔnɔna na sira min bɛ yen sa n'a bɛ fɔ o ma ko route nationale 6 RN6 ko accident in kɔni ko a kɛra mobili 2 de nana bɛn koyi ka ɲɔgɔn gosi min ye mobili fɔlɔ ye o kɔni tɔgɔ de sa ko Fakala transport ale tun bɛ ka bɔ Moti k'i kunda Bamako kan min ye mobili 2nan ye sa o ye Asuku Fare transport ye o fana tun bɛ ka na i tilen ale ma ko mobili ninnu kɔni 2 kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ wa k'u bɛɛ lajɛlen to vitesse boli damatɛmɛ la wa maa 16 o de fatura ko senfɛ maa 48 olu joginna min ye maa 3 ye maa 6 ye olu ta ka jugu kosɛbɛ ninnu bɛɛ lajɛlen sa k'u y'u ta minɛn minnu tiɲɛna ko olu barika ka bon kosɛbɛ maa minnu bɛ sa n'olu ye degun sɔrɔ nin ko in kɔnɔna na sa ni minnu fatura k'u y'u bɛɛ lajɛlen ta ka taa n'u ye san dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na sapeur pompier maaw fɛ minisiri ko a ka bataki kɔnɔna na ko min ye ni accident ye Amara k'a kun fɔlɔ ko o ye vitesse ta ko jugu ye ale ni mobili bolilaw olu ka ɲɛmajɔbaliya ko sɛgɛsɛgɛli ko bɛna na sigi sen kan o y'a bannen enquête ya ala ka i garisɛgɛ bɛ enquête ma a tɛ foyi tɛ bɔ a la o nin y'a bannen de saba de ni mɔnɛ minisiri ka bataki la ko bɛna na enquête kɛ ko yaasa ka nin ko in lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Amara an kɔni bɛ min f'u ye Segu sira kan compagnie 2 bɛ yen olu ka boli a bɔlen no dogo la bɛɛ b'a u dɔn fana wa u b'a kɛ u ka chauffeur b'a kɛ fana accident 2 3 tɛ kɛ n'o compagnie 2 in tɛ a la an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ u ka wuli k'u jɔ samiya in na yaasa maaw ni bɛ se ka kisi cogo min yan'a ka se enquête ma enquête kɔrɔ k'a banna pe a ye taa u mago la yanni dɔwɛrɛ cɛ an kana communiqué wɛrɛ kɛ tuguni k'a fɔ ko enquête minisiri ka communiqué kɔnɔna na ko gouvernement ko a bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin maa minnu fatura ka dugawu don kɛ u somaw ye minnu joginna a bɛ dugawu don kɛ sa ko ala ka olu nɔgɔya ko wa k'u b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ sa ko siraba ka sariyaw ko an ka olu bato an sɔngo sifinw ka tɔ n'o ye conseil communal des jeunes ye ko ale kɔni bureau sigira koyi min ye bureau kura ye a ɲɛmaaya o bɛ maa min bolo sa o ye Abdramane Gomi ye k'a kɔni y'a kale k'a siɲɛ k'a bɛna na denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan an sɔngo kɔnɔna na u bɛɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ni ye nin baara in ye u y'a jira sa k'a fɔ ko o kɔni k'o de laɲininen a fɛ Niger jamanakuntigi ani a ka premier ministre douane directeur minnu bɛ Mali Burkina Niger ale olu bisimila ka fara Togo ani Côte d'Ivoire ni Tchad ta ka sabula olu tun bɛ ɲɔgɔn ye n'a ye général de brigade Abdramane Chani ale ye u ka furancɛla fanga o ɲɛmaa ye Niger kaw fɛ yen premier ministre n'o o ye Lamine Zeni ye ale fana ye u bisimila u y'a jira sa k'a fɔ ko nin ko 2 bɛɛ lajɛlen sen fɛ sa min ye inspecteur général de douane Amadou Konate a jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la sa ale kɔni ye kuma ta ka premier ministre fo a y'u bisimilali min kɛ u ye baara min kɛ n'o ye ka sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye Mali Burkina Niger kɔnɔna na Togo ale ka lakɔlɔsili hukumu kɔnɔna na u y'a jira sa k'a fɔ ko olu kɔni baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra ni maa mafalenw ka laɲini ye a bɛ fɔ min ma sa ko interconnexion système informatique douane 3 in k'u bɛɛ lajɛlen jɛra ka kɛ bakuruba kelen ye bɔlɔlɔ siraw kan nin waati in na yaasa ka se ka jaabi ɲɛnamaw sɔrɔ ko min ye baara min kɛra inspecteur général de douane Amadou Konate ko ɲɛmaaw kan ka fo min ye Niger ɲɛmaaw ye ko sabula a ko sera sababu ye Mali ni Niger olu k'u bolonɔ bila sɛbɛn belebeleba 2 la sɛbɛn min n'olu bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o protocole d'accord n'o o sigira sen kan interconnexion na wa o de bɛna walankata ka Burkina fana don o kɔnɔna na ka kɛ ni confédération des états du Sahel n'o ye AES ye Togo ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ sa ko ale na kɛ kɔlɔsili kɛrɛfɛmɔgɔ ye a ko la yaasa baara ninnu bɛ se ka kɛ cogo min na nka ko Togokaw k'u sen kelen bɛ kɛrɛkɛ la a ko la dɛ jamana min kɔni bɛ yen bi n'o o ka surun AES la kosɛbɛ k'o ye Togo ye Côte d'Ivoire olu ka maaw tun bɛ yen olu ta kɛra lamɛnni ye Niger ɲɛmaaw u fora yaasa douane mɔgɔw sera ka baara min kɛ u fɛ yen ta hakilisigi ni basigi kɔnɔna na min ye douane bɛɛ lajɛlen n'o ye AES douane ye ka Togo fara o kan olu bɛna baaraba minnu kɛ don nataw la jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ yen n'u bɛ se ka olu sɔrɔ o y'u ka laɲini ye inspecteur général de douane Amadou Konate ko n'Ala sɔnn'a ma u kun ma se ka fɛn o fɛn kɛ k'u to u kelen na k'u bɛna na douane ye yecogo la yecogo min n'o ka ɲi kosɛbɛ sabula min ye baaraba minnu bɛ yen bi ale yɛrɛ n'o o ye an ka Amadou Konate ye
ale ta nga douane ɲɛmaa wa farafina an fanfɛ bolo ani camancɛ fana na douane bolo fana bɛ diɲɛ kɔnɔna na o fana ɲɛmaa dangan don premier ministre Niger kaw fɛ o y'a fo a ka o sigili na sabula ko b'a to ko IEC ale ka ɲɛw ka sɔrɔ a ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ yaasa baara ninnu olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ cogo min na Amara an y'a fɔ kuma daminɛ na min ye chrétiennakaw fɛ ye i b'i hakili to nin tɔgɔ in na Robert Cissé ale de archevêque kura ye Bamako a bilara maa min nɔ na sa o ye Monseigneur archevêque cardinal son éminence Jean Zerbo aw do dɛ onzon segu ni to do faraka min ye Jean Zerbo ye ko jongo ala ka kanga fuhui kabi Luc Sangare fatura san 1990 ani segin ale de bilara église kuna wa aye baraba mun nge ola ka damno wati la safo kana se san ba fla ani tan wolon vlama ko papu yere danaya daga ka ke cardinalier ni kera cardinalier i yamara do igati sigi Vatican nga Jean Zerbo ko ale bito malaya ka ka baraw ke si obe san bisegina bi cardinali ka retraite temana chrétien ka fe ulu fe biolo vlani duru on zon retraite ko mi cardinali ko san duru farala kan ko yere bora chrétien nyema yere yoro na ko abita kuma go he ebi yoro mina seme dinga min dala ebi komi nyene bo ebi saka femunu nke bi Jean Zerbo kana kati de to e alibi ika maulabe ika maudlanga dama ya sa ulu saka ke chugo mina o ka chrétien kai na sa to abukan do de bia ne mode famia canonique ko retraite canonique o korata bitanga umogo sama wati be sawa orela ale fana wo ko ma flati kuyi ko sigaso ku ka évêque do be o be sigaso Joseph kuna no Robert Cissé ko ma nyumante ka teboka kuyi ko kabini samba fla ani muga ani fla u ka chrétien hijimi beke kita ale de bo ko bela jele nyina bo o ka teme ka boyi évêque be nyonye minga anfe ya Mali kono o sebe o fasirili no o baro nyine boli ale de bo fana ke wa mamindo ka ye philosophie kala kere ote greku ye atoga di Sokratu donc luka mado ko wa ko mamindo ko basiki karamogo do abe min don anga jamana yɛrɛ tabiyaw la ko de baraka fana ka bon kosɛbɛ diinɛ nana faro kan ani lamɔ ko y'a to min ye cɛkɔrɔba ye n'o ye cardinal son éminence Jean Zerbo ye a ko k'u k'u wasa don Robert Cissé la k'a bɛ se ka maaw kala a bɛ se ka chrétienw kala diinɛ ni bato ko hukumu kɔnɔna fana a bɛ se k'i jɔyɔrɔ fin wa jamana sariyaw a bɛ olu dɔn min bɛ bɛn min tɛ bɛn chrétiennakaw ma a b'o dɔn diinɛ tɔw dancɛ n'u ka dancɛw a n'u ka se ka baara mun kɛ ɲɔgɔn fɛ ko maa ti sɔrɔ ka ɲɛ ka tɛmɛ ale kan koyi donc bi u y'ale de bɔ Sikaso ko Jean Zerbo k'a bɛ se ka taa retraite la san 80 a ye dɔ kɛ Amara a ka fo a ka baara ɲuman na Youssou Ndour ale fana b'an fɛ yan a nana sangafo la tuma ni n ka du kɔnɔ tuma ni ala ye o soma yɛlɛma o dɔgɔkun kelen yɛrɛ ye bi ye tile 7 saraka bɔ kan ka kɛ CICB la Lazara waati n'ala sɔnna a ma an na maa ci ka taa o kɛnɛ kan Amara an bɛ a fɔ fana k'a fɔ ko min ye Youssou Ndour ye yani ale ka se premier ministre o yɛrɛ kun taara tuma ni n ka denbaya la fana ka taa nin ko nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ bi cour d'assises la n'o o ye fɛn ye Sitakili ale maire ka ko taa na a bila o kan ka dɔn an bɛ sɔgɔmada in na taa jɔ yan ka bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn n'ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 18 ne ni e ani an lamɛnbaaw an nana ka na ni kibaruya wɛrɛw ye u bɛ se ka faamuyali kɛ o ko la cogo min ala ka tile hɛrɛ d'an ma ala ka sababu ɲuman k'an ye sanji ɲuman ala k'a d'an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma ala ka juma timɛ d'an ma. Allah